An bɛ bɛɛ fo nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan comme an ɲɛ b'a la nin waati in na ne ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ n'i ko Gandi Malien Gandi TV kɔni kunnafoni ko la bɛɛ kɔni b'a dɔn bi kɔni an ye an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka na bɔ ka na se ka yɔrɔ lajɛ komi an n'a fɔ cogo min na 2025 na an kan ka ko kura baden de kɛ donc partenaires minnu b'an bolo an bɛ yala ka foli bila u la an ni mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn ye virtuellement réseau sanfɛ mais an tɛ ɲɔgɔn dɔn fo an ka wuli ka se ɲɔgɔn ma de o de kosɔn bi kɔni an wulila ka na foli bila la k'u ka yɔrɔ lajɛ parce que o de bɛ kɛ sababu ye ka adamadenya fana sinsin donc an nana bɔ u ye donc bɛɛ b'a dɔn kɔni Gandi Malien kɔni a bɛ baara min na kunnafoniko la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ b'a kalama donc a ka kan an ka se ka na bɔ ka na foli bila ye an fana n'an ye ɲɔgɔn ye vraiment a kɛra bonya ye a y'an reçoit a y'a yira k'a fɔ ko a diyara an ye donc n tɛna kuma janya ka n bɛ foli di u bɛɛ ma vraiment u bɛ baara min kɛla Mali kɔnɔ kunnafoniko la ka mɔgɔw kunnafoni surtout an bɛ AES ko min na bi o kɛlen bɛ k'o cɛsiri o la kosɛbɛ kosɛbɛ jamana saba ninnu olu ka se ka kɛ jamana kelenw ye ni AES ko taara ɲɛfɛ bɛɛ b'a dɔn kɔni an bɛ min nɔfɛ hɛrɛ ko la an bɛ se k'a sɔrɔ i n'a fɔ président bɔra k'a fɔ cogo min na an ka jamana tɛ fantan jamana ye nka a donna an kunna k'an ye fantanw de donc il faut que sensibilisation ka kɛ walasa mɔgɔw ka se ka fɛn dɔw faamu an ka cɛsiri sira ta an ka se ka baara sira ta o fana tɛ ɲɛ fo entrepreneuriat o fana ka se ka de ba la an b'a dɔn k'a fɔ Gandi Malien a ka média b'a bolo o fana entrepreneur dɔ ye donc jeune fɛn fɛn bɛ yen ni ambition b'i la a ka kan i ka wuli ka jɔ sabati i bɛ fɛn min nɔfɛ i ka se k'o ɲɛɲini État tɛ se k'a bɛɛ di mɔgɔ ma mais anw yɛrɛ ka wuli ka initiative dɔw ta pour que o ko dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ donc an bɛ foli d'a ma an bɛ kuma d'a ma kuma dakurunya min b'a bolo a ka se ka o fana non an bɛ i yɛrɛ fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ye ɲɔgɔn dɔn bi tɛ nka nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɔgɔn ye sabula an bɛ ka ɲɔgɔn ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka daminɛ Facebook la ka taa se WhatsApp sanfɛla fɛ n b'a dɔn i bɛ baara min na bi mɔgɔ caman t'i dɔn ma nka ne b'i dɔn sabula dɔnniya min b'i la min ye digital ko ye a dɔnniya fanga ka bon kosɛbɛ i ka baara bɛnnen don formation ma ka mɔgɔw bilasira min bɛ se ka to digital a bɛ se ka réussir mɔgɔw bolo cogoya min na page problème ni site problème ni fo ka taa bila réseaux sociaux en un mot bon ne ni ɲɔgɔn dɔn san kelen kɔfɛ bon n bɛ ka groupe WhatsApp sanfɛ n bɛ formation suivre groupe WhatsApp sanfɛ ka taa formation suivre Facebook sanfɛ bon ne bolo ne de tun ka se ka initiative ta ka se k'i yɔrɔ ɲini ka se fɛ ni patron yɛrɛ sera an fɛ a bɛ vraiment o ye ala tanuba ye an bɛ ala fo ala barikada k'a jira k'a fɔ vraiment an ye ɲɔgɔn dɔn i bɛ min fɔ groupe sanfɛ i bɛ an bilasira cogoya min na ka tila ka ye k'i sera an ma o b'a jira k'a fɔ i ye maa ye maa min ka kodɔn ka bon kosɛbɛ vraiment an b'i yɛrɛ fɔ an ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la n ye nafa caman sɔrɔ a la n ka dɔn arabu n ye nafa sɔrɔ a la sabula n bɛ ka formation mun suit a page ninnu sanfɛla la a formation ninnu kɛra sababu ye ka se ka an dɛmɛ an fana ka se nin yɔrɔ in fana na donc o la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na 2025 kɔnɔna la min ye baara caman ye an bɛna baara caman sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna baaraw mana sigi sen kan an bɛ tila ka kanubagaw ladɔnniya o baaraw fana la baara ninnu kɔnɔna la an bɛna mun de kɛ ni ala sɔnna kanubagaw bɛna nafa caman sɔrɔ ne ye nafa sɔrɔ a la cogoya min na n fana bɛna kɛ sababu ye ka se ka mɔgɔ caman fara n kan olu fana ka se ka o nafa kelen sɔrɔ a la ni ala sɔnna vraiment an bɛ yɛrɛ fo an b'a fɔ a diyara n ye ni ala sɔnna ma an b'a ɲini a fɛ a ye sɔgɔlen to Gandi TV la dɛ a ye kunnafoniw a ka se k'a sɔrɔ a kan ka fɔ an kɔrɔ cogo min na donc k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ merci